Assalamu alaikum. An balma silamɛw, à tous les abonnés, n b'a fɔ aw ma k'aw ni tile. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma, Ala ka tile hɛrɛ la, Ala ka si ni kɛnɛya di an ma. N b'aw bɛɛ fo aw ni ce. Tile fila in na a bɛ yafa n ma kunna sini ni kunu tiɲɛ yɛrɛ la n ma se ka bɔ ka baro kɛ ni aw ye. A kana jigin na quoi bon n bɛ déplacement den dɔ kɔnɔ a kɛra ten réseau tɛ an m'a ye n bɛ taa yɔrɔ min na ka taa video kɛ ka di aw ma n bɛ taa fo aéroport la le réseau bɛ yen de dɔɔnin et puis n bɛ baara kɛra ni wifi den dɔ ye bon c'est pas efficace. O de y'a to a ti n yɛrɛ tuma caman n'o tɛ foyi tɛ n na minnu bɔra ka n ɲininka ka jɔrɔ mun de bɛ n na n b'aw bɛɛ fɔ foyi tɛ n na tiɲɛ yɛrɛ la n ka kɛnɛ foyi tɛ n na problème min bɛ yen n y'o de fɔ a ye ne baasi tɛ bi n nana ka na n mana bɔ ni ala tɔgɔba dɔ ye k'o d'aw ma n'o ye Jawaratil Kemali ye a bɛɛ b'a mɛnna karamɔgɔw b'a fɔ ko Jawaratil Kemali bɛ mɔgɔ fatɔya Jawaratil Kemali donna yan a bɔ nanbara lo juguya de don ne b'aw fɔ aw ɲɛna ko nanbara de don juguya de don sabu Jawaratil Kemali ye ala tɔgɔ dɔ de ye a tɛ foyi de lase mɔgɔ ma fo n'i y'a tana tiɲɛ wa k'a tana tiɲɛ a k'i kɛlɛ o tɛ Jawaratil Kemali kelen ye o ye ala tɔgɔ bɛɛ de ye ala tɔgɔ n'i y'a tana tiɲɛ a b'i kɛlɛ i n'a fɔ mun ni mun walima i n'a fɔ ka jɛnɛya kɛ Jawaratil Kemali tɛ sɔn jɛnɛya kɛbaga ma a filanan ka mɔgɔw ka a bɛɛ ye kelen ye quoi ka mɔgɔw ka muso ɲini walima ka mɔgɔw ka denmusonin ɲini ko ele ye cɛgana ye ko jurumu tɛ e kan nkalon de don o yɛrɛ ɲɔgɔn juguman tɛ yen a ye fara o de la wagati min na n'a bɛ ala tɔgɔ kan ni ala tɔgɔ tiɲɛ de don n'a y'o kɛ bɛɛ dɔrɔn aw mako bɛ min na aw t'u sɔrɔ wa a yɛrɛ tɛna aw ɲɛsuma to a bɛ tila ka problème lase aw yɛrɛ ma f'aw ka janto o de la o tɛ Jawaratil Kemali kelen ala tɔgɔ si tɛ sɔn o ma quoi masha Allah mun bɛ d'a kan Jawaratil Kemali yɛrɛ tanaba ye min ye o de ye jɛnɛya ye ani fana yɔrɔ min nɔgɔlen don kan'a fɔ i bɛ Jawaratil Kemali wuridi yɔrɔ nɔgɔlen kɔnɔ i n'a fɔ so nɔgɔlen so minnu kasa bɔlen bɛ fini nɔgɔw b'a kɔnɔ so min yɛrɛ dugukolo yɛrɛ nɔgɔlen don walima a kɔnɔna yɛrɛ nɔgɔlen de don a y'a ko ka gbɛ a ye javeline ni fɛnw don k'a kɔnɔ ko k'a gbɛ ka wusulan ɲɛnamaw don a kɔnɔ wallahi Jawaratil Kemali bɛ komi ni téléphone bi i ni mɔgɔninfin min cɛ n'i y'a wele bɛɛ a b'i répondre cogo min na Jawaratil Kemali bɛ o cogo de la maanifin n'a tigi Alahu Taala subahana wa taala cɛ a kana siga a tɛ foyi kɛ wa denmisɛnninw minnu ma tɛmɛ san 20 kan n b'olu dari fɔlɔ k'u muɲu n'Ala sɔnna ni si sɔrɔla baara dɔw bɛ se ka kɛ mais nka madama ni min ye san 25 san 26 sɔrɔ ka ban bɛɛ ayi i bɛ a dasi cogo min ja a t'i kɛlɛ fiyewu wa ni nafila yɛrɛ nani bɛ cogo min na nin a ka nɔgɔ kosɛbɛ a bɛ don i ni ko caman cɛ masha Allah ɲani n bɛ don ala tɔgɔ ɲɛfɔli la o n b'a ɲini aw fɛ a ye abonné chaîne kan o de b'an n'u fari foni o de b'a to anw bɛ lara k'a fɔ ko an bɛ ka service min dilan di aw ye tiɲɛ na a ka di aw ye wa a bɛnnen bɛ aw ma n b'a ɲini aw fɛ aw kana ɲina ka video fana partager an balima minnu bɛ yen n'olu t'an ka page ko kalama o fana ka se ka an ka ala tɔgɔ nin sɔrɔ k'u mako dilan n'a ye masha Allah a ala tɔgɔ in i mako bɛ ko o ko la dugukolo kan walima ko o ko i kaɲa n'i y'a ta bɛɛ a bɛ jaabi a bɛ kɛ cogo jumɛn i bɛna Jawaratil Kemali yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 7 n'i tilara i bɛ tɔlsam nin sɛbɛn kolojan min i ɲɛ b'a la i b'o sɛbɛn siɲɛ 111 n'i tilara i bɛ fatiha yɛrɛ sɛbɛn k'a daminɛ bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin fo ka taa se wala dɔɔlin na i b'o sɛbɛn siɲɛ 7 i bɛna nuru muhamadu dɔɔni bila nasi nin kɔnɔ a nasi tɛ mun fɛn ye quoi i b'a mun dɔrɔn i bɛ to ka mita ta i b'a mun dɔrɔn et puis i bɛ jɔko 2 de bɛ seli jɔko fɔlɔ i bɛ fatiha kalan siɲɛ 13 ka suratul ikhlasi n'o ye kulhuwallahu ye k'o kalan siɲɛ 14 jɔko filanan i bɛ fatiha kalan siɲɛ 13 i bɛ almuawazatayini n'o ye birabil falak ani birabil nas i b'o kalan siɲɛ 13 n'i tilara tuma min na i bɛ salamu kɛ ka astagfirullah wuri siɲɛ 1000 ka sɔli kɛ kiraba kan siɲɛ 1000 i bɛ sɔrɔ ka Jawaratil Kemali yɛrɛ kalan siɲɛ 70 n'i tilara i bɛ kolojan nin wurudi siɲɛ 638 inshallah tile 7 lo baara nin bɛ kɛ n'i tilara i bɛ nɔnɔ kɛnɛ saraka ani ŋɔmi k'a caya ŋɔmiden 70 ni nɔnɔ kɛnɛ camanba a ka ca ala fɛ ala tɔgɔ tɛ ban i y'a dabɔ mago min kama ala b'i jaabi bi tɔrɔfatu ayinun mais n b'a ɲini aw fɛ hali n'aw mako dilanna ka kɔn tile 7 ɲɛ a ye jija a bɛ tile 7 dafa o de ka ɲi n'o tɛ n'i mako dilanna i ka teli k'ala bila dɔrɔn a bɛna se yɔrɔ dɔrɔn a bɛ ban a baarabagaw ala ka barika don aw la wa ala k'aw mago dilan bi tɔrɔfatu ayinun aw salamu alaikum c'est la voix de maître Badini